محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي لليطهر المصطفى من مندوري الطاهر المنطهر يزداد شوقي كلما أيندر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. alkaro cetigi mandewu am tanga ni setigi masafa ka shatana toroma dina wala da sanama min damna ne flanve ambaziza la ni setigi masata ko barkai ka dugo ka anga sababu nyumaye alkaraba sallallahu alaihi wasallam alaka kira nyanama Allah subhanahu ya nyinanve ko anga ka nyumandona wiye ko anga naka fitri wala wiye ko Allah subhanahu nyumandona yi wala be nyumandona fe nyuma barka daba o islamin nyumaye odal setik masaya nyina ve ko anga duko ke alkira bay assalamu alaykum duko ka yere yoro aka sogma dani ngana munu nga sogma da bena no alkira ba sallallahu alaihi wasallam ka kalande wolawiye ambi duko sama alkira ba ka sahaba uma kaseka duko sama ci wam hur sallallahu bona sanuma namoro lambi foli kere ani duko kere assalamu furba jama kulu tobe ambi setik masadeli اللهم جبر أحوالنا وأحوال جميع المسلمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. آمين يا رب العالمين. يا ربي دقو من باي الله سبحانه وتعالى. يا ربي ندقو سنمي على كامنا أنا ملما السلام أيها الأخوة ملما السلام أوصيكم بتقوى الله العظيم. maladi yara ku ladile ko ayto anga janga sira Allah subhanahu wa ta'ala ni ala ko anga minge ayto anga zeko ke o kelila wa uhadhirukum min ma'siyatihi ad-da'iyati ila adhabihi al-alim. maladi yara ku ladile ko Allah subhanahu ko anga mintoy assalamu ayto anga zeko ke o dablalila nambe fa ananda ba masaka to bena nambe fa ka shutura nyina mayalla nambe feka lafiya kaburu kono nambe feka kuna wolo soro alkema jodo kene kaka sigi aljenna atonga hakili to ne vevlala ya rabbi sedda kene be alaye ambi Allah subhanahu deli alaka nogoya anambal aslam bela jeleyi alako kaka alaya kama alako ka ciwa muhammad sallallahu alaihi wasallam abona sanamo barka kama wa alamu waffaqani Allah iyakum sawaba nen manyabla pamattamena assalamu alaka ba mandeng mbafe akadon misetik masa deli ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala kanni aw belajele be sababa ma keta ani fotala mbafe akadon annan tasabana akhara faqal minbar al-fiqh maliki ni yasigle kokora minbar fiqh maliki save malaku bon ansaka kalam blokono ala nakira demeni kama assalamu amid gonyini awfe raja'una fikum akid anjigi chekany ala nimma babadu ko save on jigi kan al-salamu wala ko al-salamu ye du makolo ma bawye ay du ko samama barayna jango Allah subhanahu wa ta'ala kan deme keta ani fota aka fo Allah subhanahu wa ta'ala nyeda nyini kama la sum'atan wala riya'i akana fo yara jira kama wala la gharadin dunyawi akana fo jema ko wara kama Allah wali zalika wal qadir alayhi ala yutiki wa ala bisula o mayto nga ala deli Allah subhanahu wa ta'ala kan deme wala nas'alu al-aliyya al-qadira التوفيق في جميع ما نقول ونفعل. أمسكتك مسدلي الله سبحانه كان بسبب ما كتا أن فتلا إن شاء الله تعالى الكلام إن شاء المولى جل شأنه بشينا ولا دلا نجرى ستك مساي كو لتغني كو لبن مسامين بولو ko nungu vlabe masa mimbolo
najara o Allah subhanahu wa ta'ala ye bishuna saki apma kalimatu shukrin wa tarhabi folini barkada da kurnya damadodo lil majlis al a'la al islami bi Mali afoli ana barkada anyeshime salama ka dubama Allah subhanahu wa ta'ala kamal assalamu ka nyama ya khalifa soba mi mabbi afolini barkada nyeshime o soba yima asoba yin achew ani amusow Allah subhanahu wa ta'ala ka silamɛya kɛ fisiki ye ka meleke ka da cɛba minnu ni musoba minnu kunna bi n'olu de bi wele ko Haut Conseil islamique du Mali bureau a ma ɲɛma fɔ a ma laban insha Allahu ta'ala bi su in na dakuruɲɛ fila ye foli ni barikada ye ka ɲɛsin olu ma fi qiyamihim bil wajibi ضد الفساق Ala sɔnna u cɛsiri la ka cɛsiri jala ta k'u cɛsiri ka wuli k'u jɔ alisilamɛya ni a tiɲɛbaw cɛ ka wuli ka don Mali jamana ni a tiɲɛbaw cɛ a bɛ wajibiya n kan fo k'u fo o la k'u barikada o la u ye wulikajɔ min kɛ kɔsa in na فالملتقى الوطني للمصالحة في Mopti ɲɔgɔn dajɛra belebeleba min kɛra an ka jamana dugu barikalen na n'a bɛ fɔ a ma ko Mopti an ka jamana région dɔ don Mopti Madina tarikhiya islamiya Mopti ye Mali aywa diinɛ aywa Mali jamana Mopti ye a histoire dugu dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na silamɛya tarikhi dugu dɔ ye Mopti ye n'i ye kuranɛ kalanbulon fɔ n'i ye kuranɛ durusi yɔrɔ fɔ n'i ye kuranɛ sɛbɛnni walaka ka di denmisɛnw ma k'u sigi ka Ala ka diinɛ kalan n'i y'o fɔ Mali kɔnɔ yan a bɛ wajibiya i kan i bɛ Mopti fɔ ni Mopti ma kɛ ɲɛkun ye o la Mopti tɛ kɔma ye o la an ka jamana ɲɛmaaw ye fara ɲɔgɔn kan min kɛ bi an ka diinɛ ɲɛmaaw ye fara ɲɔgɔn kan min kɛ ayiwa kɔsa in na Mopti wajibi don fo an k'u fo a la bisu na sigi ye dakuruɲɛ fila ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada u n'o ka kan u ye wulikajɔ min kɛ ka don jamana na juguw cɛ ka don silamɛya ni a tiɲɛbaw cɛ wa islahi shaqqa rayatil wahida li sha'bi Mali u ye wulikajɔ min kɛ Mali kelenya darapo u ye wulikajɔ min kɛ ka miseli ta fara min kun bɛ fɛ ka don a la ka ayiwa a fara kala an b'u fo a la k'u barikada a la u sara bɛ Ala dama de kan wa taswiyati sufufil muslimin u ye wulikajɔ min kɛ ka silamɛw ka ayiwa safa ka ayiwa a latile alakiraba sallallahu alaihi wasallam ka ɲɛnamaya kɛra o min hami na fa ka ayiwa nafasu laban a ka ninakili laban a y'a mandenw de jira Ala la Ala ne Muhamadu bɛna taa ka bɔ dugumakolo kɔ a la nin ye n daatɔ ye ka bɔ mandenw ni ɲɔgɔn cɛ ummati Ala ne Muhamadu mandenw ne mandenw bɛ kɛ kelen ye cogo di u bɛ don da kelen fɛ cogo di ka bɔ da kelen fɛ u bɛ t'u ka diinɛ ɲuman kɛ cogo di fo ne n'u ka ɲɔgɔn ye Alakawusara kɔji da la Ala ni hami bɛ ne Muhamadu la Ala n bɛ taa n'o hami de ye Ala ma wallahi la ilaha illa huwa ni cɛ minnu wulila k'o dɛmɛ ni muso minnu wulila k'u dɛmɛ Ala b'olu dɛmɛ diɲɛ bɛɛ maa tɛ se olu la wa Ala kana maa se olu la a kuma an bɛ Ala sɔtala deli an bɛ dugawu kɛ an faw ye ka dugawu kɛ ayiwa an karamɔgɔw ye ni kalandenka dugawu bɛ minɛ karamɔgɔ ma ni den ka dugawu bɛ minɛ masa ma garibukɛ bɛ dugawu sama an faw ma tawallallahu jazaa'ana wa jazaa'ahum kulla an bɛɛ lajɛlen sara bɛ Allah subhanahu wa ta'ala ka Ala ka n'u sara kayira la wa tahaqqaqa raja'ana jigiya min b'an na ka ɲɛsin Mopti rencontre ma an jigi b'a kan k'a fɔ k'a bɛna kɛ fura ye ka kɛ Mali jamana bana na ka kɛ silamɛya bana na ya rabbi Ala k'o jigiya sabati wa taqabbal minna salih ad-da'wati an faw faralen ɲɔgɔn kan u y'u dusukun tile Ala ma u y'u hami kɛ kelen ye ayiwa ka dugawu sanuma minnu kɛ an bɛ Ala deli Ala sɔtala ka a dugawu sanuma minɛ silamɛya ma Ala k'a minɛ an ka jamana ma asilamaw alakiraba mandenw ko ma cɛ cogo o cogo tile ma ɲami cogo o cogo n'an ye dɔnnibaw nɔ minɛ an bɛ sira ye alakira sallallahu alaihi wasallam ko ten a ko ale tɛ taa ka nin ko in ka a tigi n da to ko a bɛ taa ka ko in kalifalen to dɔnnibaw la al ulama warasatul anbiya ko dɔnnibaw ye nabiɲumanw tiɲɛtabaw ye u t'u tiɲɛ ta u ka nafolo la u t'u tiɲɛ ta u furumusow la u b'u tiɲɛ ta u ka ilimu ka dɔnni ani u ka dɔnni tatbiquli u ye dɔnni ɲuman min sɔrɔ nabiɲumanw fɛ ani nabiɲumanw y'a labaara cogo min na dɔnnibaw bɛ nabiɲumanw tiɲɛ ta o la o kuma ma don min na ayiwa madama n'an bɛ dɔnnibaa ninnu kɔfɛ
نحن على خير وهدى على يا شيرا متو هيركا ومتو كاننغا. يقول العلامة الشيخ مصطفى الغلايني جزاه الله عنا وعن الإسلام خيرا. الشيخ مصطفى الغلايني سرابي علكا أكواكا كتاب بارك لنا أبمنا مهن من دفع السلام انتبهوا لما يقول وعو أي حق لديالة مصطفى الغلايني من فرسان يراء وعرباب البراء بكين غناو دودو نابمنا تمنو غبما بمنه أيوة مصطفى الغلايني غناو دوي أبنا كنا نجي كامي دي مهن من ديما أبي مهن من دين نفا أنغا بجليا أفورا بسورالا أنغا وي بارا مينجي أنبا دونك فوكو الحمد لله رب العالمين ونيبا سرالا وناي نونون تغا منو ببوانا ني جامانا غوفرنمان ينونون نوميني ni jamana kodomba ye nunu ndeme ni setugu ye nunu ndeme nuka sey ni hakilima belejele ya foko nyuma ke nunu nofe ala bi son nunu mi boni anyi Sheikh Mustafa al-Ghalayini ko cogodi assalamu ayatlu majo sayada'u al-fa'sa ala ar-ra'si amina jele bila kungolo la insha Allah ta'ala bina famiya amina don ko cena ngana mun ba nyefe o nyeba sirala ala kanu deme aywa sirain tama ko nyuma ka amana billahi du mambu kofe nuju kofle gen yoro ba nyi ni nyanga foliye ni nyanga barka day Sheikh Mustafa al-Ghalayini ko ako qadati sunnatu al-ilahiyya an yakuna fi kulli naw'in min al-makhluqati ra'isun wa mar'usu wa sa'isun wa masusu Allah ka ngana sara kayra Allah ako ala de latigara Allah ni ala yara ka tasira de ni ala ka sunna de aka jowna ako Allah so taala de latigara Allah je jamakulu ala yara ka kede yoyi ala ka dalido yoyi na ala min la abana ako je jama Allah so taala yara ka nizamu de yoyi aka jowna ala ka barake to de aka jowna ako ala ya latike jamakulu kelon kele je jamakulu tlemo aywa ma selamew sigida asselamew am ajamakulu kelengelena fo aywa an yakuna fihim ra'isun wa mar'usu fo madoka yula ala kalatika kono ala jenana ye bolo bi shoma ko ne mo kama nyamaye madoka ye bolo bi shimamu no makon nunyo komo yo olu tugo menyemowla ko sa ison wa masusu o chugo keledo koma ni nyamaya koma ya ni nyamaya ko ala ya ladadu kwa kumbe kunungo wa bito sena ila qiyam saa kata sedu ko le de mele kelima ni mamin zono may sona ala kala tigama ni banoma ala ba kisigele nyana futse ko kumbe wa Allah so talaka che ambo deme nanda chamanje ila anna laqallaha fangata jo ala nyafa kiyama apma ambe chorba fo ka barkada assalamu alayhi Sheikh Mustafa al-Ghalayini lame amina donga fango chena ambe siraka akala yini ako nyamaya no komaya ako hadha an-nizam al-ilahi لا تغير ألفه أو الشريعة الإلهية والمعلقة الشريعة التي اختصها الله لعباده على تسرى من كرنجر أكجوني السبب الوحيد فيها أكواك كيكون يرى ألفه كيكون شامان تكوي كي لا تتفرق الآراء جانو جماعة من فرانيونغا حكي لو كان فرا وتتشاب أبلا أهواء ندو كان فرا كتشري موكو كان كوني موكو كان كشتان السكوي ode yatu Allah so tala ngana ujo jamakulu nyefe ka koma utukula opma koma nunga herede nu tukura nyema nununa nuye meneni ke nyema wula insha Allah ta'ala no karaw kala halabi chenye alaka ngana Sheikh Mustafa al-Ghalayini nahara durarahu hatta qala aturaka kalulu kisa nunu akal lulu kisa jema nunu aturaka ubunu doni wallahi ni wati korote aka bigi nanani feminye abunda dakene ka kala anga jamana laba aywa jamana dewni aka donc afo ko ngana be salama nyefo nyebe sirala wati makoro choko ambe fenfiti ni vara nyonga mimbi wasake kana kono kola insha Allah ta'ala kuma mina natura ka lulu kisa nombunu atamana aywa siraka tama choko nyuma na fako ako idha kana tiruhu qiwama aljismi ako alkramandew nasoro ni jole do ni fara kole ako farru'asa fi kulli ummati hum ruhu jamaiha ako nyemo jamakulu la ako lu de ajamakulu ni mamin keru fewo inni udo jomeni mamin banu naw inni udo jomeni no lu chena na ebe duguma mina yano lu kabi akuma fanga ne vonyonyi ako fa in fasadu fasadati ni nyema no nun chena
aywa u komo bi tiɲɛ foyi tɛ se ka bali wa in salahu salahati ni ɲɛma ninnu ɲɛna ko komow bi ɲɛ nin jɔlen don alakira ka kumakan kan a ye nin fɔ ayiwa a mandenw ye ko dɔnnibaw ni faamaw ko k'u hakili t'u yɛrɛ la ko k'u cɛsiri k'u jɔ ali muhammadu sama kɔfɛ wali muhammadu sama ka mandenw ka ɲɛni siri mu ka ɲɛni na wali muhammadu sama mandenw ka cɛni siri mɛ u ka cɛni na a ko a ka kuma dalilu y'o de ye a ko la'anna al-umma a ko jamakulu la taqumu laha qa'ima a k'u ti jɔ fiyewu ka tilen ka ɲɛ illa idha qama fiha zu'ama'u fo ni ɲɛmaw kɛra u la ɲɛma minnu yanhaduna biha in aharati ni jamakulu porokotola ni jamakulu talona ko bina ben ɲɛma ninnu b'o minɛ ka wuli k'u jɔ n'u ye wa yuqawwimunaha in iwajjati ni u jɛngɛna n'u cɛnana ka bɔ sira kan n'u kurula n'a bɛ fɛ ka jɛngɛ u bolo ɲɛma ninnu b'o ta k'u bila sira jɛlen kan wa ya'khuduna biyadiha in saqatati n'a ma ɲɛ ko jamakulu benna ɲɛma ninnu b'o ta ka wuli ka jɔ k'u jɔ ayiwa kana jɔyɔrɔ la wa yursidunaha in dallati o b'u kana n'u fili la ne hakilila kuma banna wallahi ala ka ngana sara ala ka dɔnnibaw to a ɲɛfɛ a ye ɲɛmaya fɔ an ye cogo min na nin de ye ɲɛmaya ye o tuma an ka kan k'a dɔn ko an ka ɲɛmaw b'a ni ayiwa fiɲɛ de cɛ o kɛmɛ irido de ka don ani fiɲɛ goni cɛ n'an tor'u kɔfɛ insha allahu ta'ala shetana ka fiɲɛ goni t'an gosi an bɛ ala ta'ala deli ala ka ayiwa an ka ɲɛmaw ala k'u sabati ala ta'ala k'u tanga wa aqulu ne bi fitini min fara ngana ka kuma kan هذه النصيحة الجوهرية الحقة شيخ مصطفى الغلايني أيوة كنا نجي لولو كيسا من يركة مهنو من دي نتشيب أيوة كنا نجي كاندو التي درسها العلامة الأمة المحمدية أي مهنو من دي فلمان اللبا ما بلجي لك كلا كنا نجي كامينا سيسا على يا شيري والله الذي لا إله إلا هو نما مني مبتي را كنترول جدونغو نما مني المتابعة ويسف سافي ولما يا متابعة تلين أرجولا Allah satala ka aywa tele munun taraw blasara ala ku sara kayra la walma mami ngumbe kene ka ni lamene ke kosabe iba do kanga ulama u aywa Sheikh Mustafa al-Ghalayini kan kuma kan akan ngonnan je kan tabaqa hadu ama'u dinina fal muttaqal watani bi mawti anga jamana dinan nyamaw u yaka konnan je kan u ya labara komi ala na kira ba fa kan labara chogumi cekelima kuma kene ka mingo nere doni ba cɛ kelema kuma kɛnɛ kan min ko ne a muso kelema kuma kɛnɛ kan min ko ne a bɛɛ lajɛlen ko alisilamɛya a bɛɛ lajɛlen ko an ka jamana diinɛw ka fara ɲɔgɔn kan ka kan kelen fɔ jamanaden finman na jɛma ka kan kelen fɔ an bɛɛ lajɛlen ka lafiya bɛ o de la misiriw bɛ seli o de la an ka sugu bɛ jɔ o de la sɛnɛkala bɛ taa ka foro la hɛrɛ la ka se k'o de la jamana yɛrɛ gouvernement ka lafiya b'o de la kɔma ni ɲɛma ka lafiya bɛ sɔrɔ o de la a kelenkelen bɛɛ lajɛlen jɔra ala na kira ɲɛfɛ ka ni foroba hɛrɛ in de ɲini wa hɛrɛw masalana ala fiha o kɛra misalu ɲuman ye o kɛra misalu bɛɛ lajɛlen la kɔrɔtalen ye ayiwa kɔnɔnajɛya ka ɲi ayiwa a baarali la kana hatman laziman alina nahnu almukhallafuna lil udhri Allah ta'ala latigɛra la ka lujura boli anw minnu ka n'an ma ye kɛnɛ kan Allah ta'ala b'a dɔn o kɔsɔn islamique sigilen anw ye ŋaniya min ta n'an ye min fɔ an faw ye u ye danaya min d'an kan an b'u dɛmɛ a na fo ka taa se an saya ma Allah ta'ala latigɛra la ayiwa kɛnɛbatɔ don dɔ la i bɛ bana Allah ta'ala latigɛra la mɔgɔ tɛ rencontre a y'a sɔrɔ ne lafiyalen ba tɛ n farikolo la docteur ma sira foyi di ne ka furanjɛjan taama o tuma ne yɛrɛ y'a wajibiya n yɛrɛ kan n bɛ sigi yan kɛ n faw ka ɲuman sabati ni n seko damajira ye k'a f'u ye ko an b'o kɔfɛ yanni saya k'an fara insha Allahu ta'ala o tuma an b'an faw fo an b'u barikada wa an bɛ min tugu a la silamɛw ka dugawu kɛ alhamdulilahi rabbil alamin bi an bɛ yɔrɔ min na garibukɛ yɛrɛ daminɛna ka lafiya ala ka alisilami bɛɛ lajɛlen lafiya nashkuruhum lillahi azza wa jal an faw an b'u fo Allah ta'ala jati kama k'u barikada jazahumullahu anna wa anil islami khayra u ka nin gɔnnanjɛya ka ɲi na ka ɲɛsin silamɛya ma u ka nin gɔnnanjɛya baara in na ka ɲɛsin an ka jamana ma an b'a f'u ye Allah ta'ala ka n'u sara kayira la o kɔsɔn islamique bureau a ma ɲɛma fo a kɔma an b'a bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛn ni foli ye kɛrɛnkɛrɛnlen na an ka ɲɛmaaba a Sheikh Sultan Madan Haidara ani a ka cɛkɔrɔba minnu ye a sen n'a bolo ye bi k'a daminɛ a ka ɲɛmaa danga la Sheikh Ibrahim Kontawo min kɔnna ka taa baaraw bɛɛ lajɛlen dajuru minɛ
parce que ala ba don mbara imbena anva anangara mo mani Allah subhanahu wa ta'ala andana muso angara mo aywa balma muso abenani aywa o ko fatuliye o yabla irtar la kata kenaka nami shakonta wo foka barkada ay dajurum mine bil ikhlas tamin kon njajele aya jojo rolla alhamdulillah rabbil alamin bara nyana bulu majlisul ulama'i don bo ka aywa sikiyoro ngana munon tara mali don ba bele jele représenter amu fok wala manda ko barkada yo dakuriya flami va islam wasa alhamdulillah rabbil alamin anva anangara mo ko shekha ibrahim shekha aywa tarawele aywa imam tarawele puma mi va kenaka ka fɔ ko sisan sa a sera sa an ka sabali bɛɛ k'i ta kɛ i kɛra bolo minɛna ye i kɛra bolo jigina ye i kɛra ayiwa silamɛ ye i kɛra kerecɛn ye i kɛra jobatola i kɛra maa siya o siya ye an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka mali jamana a darapo an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka to o jukɔrɔ an bɛɛ ka jɛ ka hinɛ ayiwa faso ɲuman in na musokɔrɔba ɲuman min y'a sin don an bɛɛ lajɛlen da an ka kara musokɔrɔba ma ka musokɔrɔba ko ka sanuya ka musokɔrɔba balo ni musokɔrɔba in bɛ balo la an bɛɛ lajɛlen ta bɛ ɲɛ n'an sera ala fɛ don min na ko min ye min kɛ ala satala b'o sara o la nin de ye ɲinifɛn ye kami kunungo wa nin de ye ɲinifɛn ye bi wa sini nin de ye tiɲɛ ye n'an tora nin na an ɲɛna maa si kelen ka n'i jɔ ala jɔyɔrɔ la ko i bɛ bɛɛ koro ka don da kelen fɛ a tɛ se ka ɲɛ ala satala yɛrɛ ma a ka jɔnw dati ala kɛra sasama sabali la nafigiw kɔrɔ madina ka diinɛ baara kɛ fo a ye mukhalisinaw sɔrɔ ka diinɛ don u bolo nafigi min tora nafigiya la fo ka taa sa saya ma n'o ni ala ye ɲɔgɔn ye don min na o y'o kungo ye nka ala kɛra ka kiraya a tɛ se ka foyi cɛ o la wa a ma se ka foyi cɛ o la silamɛya ye nin de ye ala ka hakili ɲuman di an ma o tuma an bi kɔma ni ɲɛma an b'a bɛɛ fo taabolo woloma ma kɛ nin baara in na ɲɔgɔn lagosi ma k'a la silamɛw ye u jɔ u kama ɲɛma kɔfɛ a bɛnna ma a diyara an ye ala ka n'u sara kayira la wa fil khitami korfa labana ala ka Sheikh Musa Fal Ghalayini sara kayira la ni ya ye ɲɛnsɛmɛ karamɔgɔ kɛ la na ɲɔgɔnna kɔrɔfɔ n'an bɛ kuma na ka d'an ye k'a fɔ ko dɔnnibaw ko o de ye an yɛrɛw taabolo ye an faw y'an galaw de la an karamɔgɔw y'an galaw de la an ka dɔgɔ anw ye denmisɛnw de ye ka sigi k'a fɔ ayiwa fi maidani shari'ati ala kɛra ka sariya ayiwa soboli kɛnɛ kan ko ne yɛrɛ ko wa an bɛ denmisɛnw ladi o la an tɛ siraw ɲɛda ɲɛ an b'a f'u ye ko k'a minɛ sariya dɔnnibaw la n'o kɛra sira bɛ ɲɛ Sheikh Musa Fal Ghalayini sara bɛ Allah subhanahu wa ta'ala kan a ka lulu kisɛ ninnu yɛrɛ kɛli la a ka kuma laban na ko a ko wala yakunu ra'isan haqqa cɛkɔrɔba b'a dɔn ko n'i ye jamakulu kɛlen ka ko ɲuman dilan fo mɔgɔw ko tiɲɛna an ɲɛna i b'a sɔrɔ ɲɛmaa de ka ɲi o don ɲɛmaa min b'o ɲɛfɛ i b'a sɔrɔ o ka ɲi an bɛ nin fɔ n'an da camancɛ ye an bɛ taa lahara k'a sɔrɔ an bɛ k'a fɔ la nakhafu fihi lawmata la'imi an tɛ sira jalaki b'a ka jalakili ɲɛ a la ala fɔ siriyara a la ka silamɛya ɲɛmaaya kalifa a ka jɔnkɛ sanuma min ma bi a Sheikh Sultan Madan Haidara anw ni cɛkɔrɔba jɛra wallahi lahara ala k'a ɲininka a la a ma foyi ye cɛkɔrɔba la fo kɔnɔnajɛya a ma foyi ye a la fo silamɛya joko a ma foyi ye a la fo alakira joko an y'a dɔn ko alhamdulillahi rabbil alamin alakira ba mɔden don o tuma a bɛ wajibi an kan nin tiɲɛ in fɔ ala jati kama hunaka ma yuqalu lahu taqrizu aidatun lil ulama fɛn dɔ bɛ yen u b'a wele larabukan na ko taqrizu a kɔrɔ de ye bamanankan na ko ɲɛnɛma tanu dɔnnibaaw ka laada don ɲɛnɛmaw ɲɛnɛma ni dɛsɛra k'i ɲɛnɛma ɲɔgɔn tanu i kɛra hasidi ye ala sɔtala k'an kisi hasidiya ma ala kana kɛ hasidi ye yan'an zaya cɛ Sultan Madan Haidara na cogo ho kɔnsa ɲɛmaya la ka ban ko n da fɛ fiyewu silamɛw ka sɔrɔ k'a karaba a diyara i ye ayiwa an de ye nin kanu a ma bɛn i ma anw kɔni ye nin kanu wa diinɛ ɲɛma bɛ sigi diinɛ ɲɛmaya la tande a ka sɔrɔ ka sigi ten anw jigi ɲɛna na wa sigi nin bɛ kɛ ala sɔtala sɔnna a ŋunana ni diɲɛ ko ko ye ala ka ŋana a ŋunana ni fɛn fɛn k'a ko hadisi da la ala sɔnna ala y'o to a ta la wa an bɛ taa ɲɛsa de an tɛ segin kɔ ala ka cɛkɔrɔba mɛn an ɲɛfɛ wa an b'a a dɛmɛ ɲɔgɔn fo wallahi Sheikh Kontawo min b'a nɔ kan ayiwa imam tarawele ninnu ayiwa jamtɛnɛw fo ka se majlisul ulama ɲɛmaa ma docteur ayiwa Sa'idu an b'u fɔ k'u waleɲuman k'u barika da Sheikh Usman Salihu an b'u fɔ k'u waleɲuman k'u barika da an b'a f'u ye nin de ye silamɛya ye a to an k'an cɛsiri ni maa min ko an ka bɛɛ lajɛlen tiɲɛ o tɛ tiɲɛ ye dɛ lahara n'an jɔra ala ɲɛfɛ insha allahu ta'ala dɔ b'i cɛ a ka dakuruɲɛ kelen dɔ tigiya la ala sɔtala ka ɲuman don an da an ka ɲuman fɔ an bɛ ala sɔtala deli ala k'an dɛmɛ ala k'an balo a ka ayiwa tiɲɛ kan ala ko k'a ka alaya kama o de la Sheikh Musa Fal Ghalayini b'a dɔn ko ni ɲɛmaa ɲɛna fɛn bɛɛ ɲɛna a ko wala yakunu ra'isan haqqa ko ɲɛmaa tɛ kɛ ɲɛmaa ye fiyewu tiɲɛna hatta tatawaffara fihi shurutu ra'asa fo ɲɛmaaya shartu ka dafa a la min al aqli fa hakili ka da kɛɲɛ
wal ilmi fo don nyuma nga sorala wa sihhatil wujdani fa ka soro chedo chemimbe ni gumbe kwala ni yagun atita fa ka soro chemimbe mat saka ke chawnya feti ala yare chaw bunye oma ala ka kile nyuma de ama wal modo akwa ka soro mabado ajokola mabado adalapmana mabado hakilina ka famu yalla wa taharatu sarira aka soro fana agundo ka sanu ni jo aywa salama nyefe ki jo jama nyefe ka sorla ikonna nogole do aywa javane namra bi kona ka nyeshi jamama ni feme fara nyonga ala to nyey bulu aku nyema ya hakika ye ninde ye ala ka nasra kayralla atora kan lulu kisan nonde fara nyonga hatta qala fako famanna na haja hazal min haja koni nyema min gerani njogo ynyi wa qama bi hadhihi al abai na wulaka fizigi meleke kan ndone girin nunda kana aynan min al ayani ko ala bison abike nganaw doye wara isan min ru'asa abike nyemaw doye chawba gum muso ba gum ala tiswatita wala so talabi sona mi fara nyonga ala ba demona wala ambi majlis al aywa ambi aywa mali islami ko soba majlis al islami abiro ambu foko wulika jola ambu foko barkada ويا ولك جومينغ على ساق الجد للمصالحة بين المواطنين كجماعة دون فرانيونغا وإصلاح بين المسلمين أنك وإصلاح ذات بين المسلمين أنك السلامون نيون جد لا مو فوالك ولا جماندو دكورني لابا لا أغلق الباب أبدا ندي داتك فيو حتى أشكرهم في فعالياتهم القديمة فو حكومة إسلامية يكوكرو منغا فانغو فو دولة ويا ولك جومينغ فانداو ني جماعة ديبلاسي منو مبارو دكولا كنا وبولو لانغولو umsonu diumbu kaka uye joli mingolu jigi koro ambu fuala wa lil askari alwatani uye bunye minda kanyishi sorashu makako utali nya mobti uye na folo mi vara nyonga kanga sorashu deme ka seika pmanyuma minfo gouvernement ye kanyishi sorashu maka seika dugo minge kanyishi anga fintigela kauma ambu fuala walil imma anu ye bunye sebe minyine jamana nyema fe jamana gouvernement fe alimami uye ambu fuala wa ambu fana karaw haydara naka biro nane ala yu keselame ma sababu nyumanyi hokon say kunye sandana wolof langa lokationa unane ala no barka ala ni nyema bambe nyefa kadu sugun jeliya naka chesri ala sona uye basgoro kura soro mal salame wiye minye sobaye insha Allah taala mimito salama utayala ila al abadi kata se do mimma ambu fo o chesri no wulika jola ka sey ka jamana kundigi fo aywa anaka gouvernement mun min fon sirira ka salama o bunyani oye ambu fana fo ola ala ka barka du ka fangana ala kanu deme ala kanu sabati ala kanu se uka kod aywa gelawna wa narju minhum tatbiqa natijat al multaqa al watani bi mabti anga dakurnya laba ma fa gouvernement no be jamana nyefe no be jamana dlafe uka sabali allah subhanahu jati kama aywa recommandation mini anga chokoroba unana nay ka ba mabti benga minna ka ba mabti oku jija ukabla en application à 100% abika furay ka kemali banana ونرجو من المواطنين السمع والطاعة أما جيني جمانا دي بلا جلي في بكا كباسك كرمو كي بلا جلي كسابلي شيكالة تونغا جمانا اندامي دينا كالة تونغا جمانا اندامي جمانا كونو تادون أبي تادون جمانا شيني محيرته أم بلا جلي كسابلي كوتو نيوان دالا وأمبانغا كريتين سوفلافو وكا فاسو كانونا وكا أيوا دلاليلا ويمين جيرا أنزلا مولا أيا جيرانا كو دلالي كلاودو أيا جيرانا كو بماليفة أكما مكريتين سوفلا فوق ولا جماعة بركة وفي الختام نطلب الدعاء كما الله بايم يا مد كونين السلام وفي جمانيني أمد كونين السلام وفي السلامية بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم وفي حديث نبيه الكريم إنه هو السميع العليم ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير البشر الياسمي يلياتهر المصطفى من مندور أطهر المندور يزداد شوقي كل